Burkina Kauka Sekou ani donko ferekeneba min bi wele ko exposition culturelle a Potomac damnena Maryland Ameriki jamana kanya. Blokibaw kono bolola fem seni chama wore munu glana maufe ani ka fara sokono parli fonka bela jelende irali do ni ferekeneba inka min sigira senka Burkina Faso jamana dum fe munu be kofe. L'objectif de cette célébration, c'est de créer tout ni ferekene sigira senka akunde ye kaseka adamadiya la kurakuraya Burkina Faso jamana dum ni ngonche bolodi nyogoma kono u faralen kofe nyogonka sanko amunu sigilen do États-Unis jamana kanya ni ye bolodi nyogoma de ye Burkina Faso ani farafina gunkana jamana dum pela jelen yoro no ye diaspora africaine ye asigilen do senka ni Burkina Faso ka teri nyogonya o jamana dum ye. Les enfants ont beaucoup admiré des mains qui ne se trouvent pas dans leur... Demsanu yeni ko inkanu kusebe utun deglenteni nakakoro sanko mimbe talike da domini fonka ina fa maldemu nu sigilendia ulu nanani degei wiye dege don wa diaru kusebe akundi kaseka yiralike nanga Sekou ani donko qui n'existe pas dans le mode alimentaire ici. Quand je suis venue, j'ai vu du souma pigri, du mouton et des brochettes. C'est un traditionnel qui est très joli et ni anga lada la fini di a cheka yi kusebe wa ni lada la fini kadini jamana bafla bismillah no ye Mali ni Nigeria ka fara anga ferekene yere nyana jaw bela jelenka. Ici, je suis venu exposer les produits des artisans maliens. Ne nana kelen kanya kananga firifon gira munu glana Mali ka Sekou ni donko barakela u fe no ye artisan ni wala sa ka se ka Mali joron fa ni nyana je bayina Avec le monde. Burkina Faso jamana denw munu bi wele ko diaspora Burkina bew sera ka nafolo fara ɲɔgɔn kan wala sa ko ka dɛmɛ don ka taa maaw ma munu ye dekun sɔrɔ ani karo gɛlɛya ko lakana ko nasiraw fɛ u ka jamana kɔnɔ kulu min sigilen do kɛlɛ ɲɛbolaw ka hakɛw tɔpɔtɔli kama n'o bi wele ko ACR k'a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 3 ni tɔrɔmɔɲɔn 3 ye munu bɛɛ lajɛlen de bolila ka bɔ u ka denbaya n'u sigiyɔrɔw la Burkina Faso Mali ani Niger a mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen binnen do siyɔrɔ ko gɛlɛya jiɲuman sɔrɔli ko sanuya ko ani ɲɛnamaya o sɔrɔ cogo ɲuman taabolo min dekun binnen do a kɛlɛɲɛbolaw kan an sera ka ji sanuma ani ɲɛgɛn di kɛlɛɲɛbola mɔgɔ 117 ma an sera ka sungurunin 30 de dɛmɛ ɲinan san k'u ka kalan sara ka fara fɛn wɛrɛw kan u mago bɛ se fɛn minnu bɛɛ lajɛlen ma ka taa ekɔli la walasa u ka se ka san sɔrɔ kalan na. Ce soir, j'ai présenté un échantillon de ma toute dernière collection que j'ai présentée au Festival de Cannes. Bi ne nana kananga barakelen dɔw yira ka faranga Sekou ni donko bara labanw kan ntun ye minnu dɔw yira diɲɛ fɛrɛkɛnɛba n'o ye Festival de Cannes ye o kɛnɛ kan ni fini minnu filɛ nin ye n'o ye collection ye bɛ wele de ko saponi tasibila de do ka di Burkina Faso jamanadenw ma. Ni ferekɛnɛba in sigira sen kan ni nisɔndiyaba ye min kun cɛra ni ɲɛnajɛw ye Mali dɔnkilidalaba dɔ fɛ n'o ye Cheikh Diabaté ye ale min kanunen do kosɛbɛ Burkina Faso jamanadenw fɛ an bɛ wele bila aw ma san wɛrɛ an ka ni ferekɛnɛba in n'o bɛ wele ko fasoden o ta ko filanan kɛnɛ kan.